balimaw ani ɲakuma aw bisimilahi malak juga dun kibaru kɛnɛ kibaru minnu b'an bolo ka da kulo kan k'olu filɛ nin samedi don juin kalo tile 19 san 2021 CEDEAO jamanakuntigiw ye lajɛrɛba kɛ ayiwa o lajɛrɛ in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko halisa fɛn min ye Mali senbɔli ye u ka jamakow la o bɛ to yen nɔ mais u y'a yira fana k'a fɔ tuguni Mali situation politique yɛlɛma donna kow la mais fɛn min ye Mali du senbɔli u ka activitéw la o kɔni o bɛ dankari Mali la fo ka taa se kalafili wagati ma halisa an bɛ to CEDEAO ɲɔgɔnyeba in hukumu kɔnɔna na o ɲɔgɔnyeba in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko sani ka se san 2027 ma wari kura min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko ECO baaraw bɛna daminɛ jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko o baaraw bɛna sigi sen kan ko wari in labaarali sabati sani san 2027 cɛ o yɛrɛ ɲɔgɔnyeba in kɔnɔna na commission min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko CEDEAO commission o président n'o ye Jean-Claude Kassiburu ye o y'a yira k'a fɔ ko baaraw bɛ ka sigi sen kan walasa ka wari in labaarali kɛ san 2027 kɔnɔna n'an bɔra yen nɔ an bɛna Bamakɔ yan nɔ n ka premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale ye famille caman foli daminɛ nin wagati in na ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko depuis dɔgɔkun tɛmɛnen premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a wulila ka se du caman ma du la Bamakɔ sigibagaw b'u la n'o ye Ɲarelakaw ani Toyelakaw ani Darafilakaw a wulila ka s'u ma k'u fo ayiwa o foli yɛrɛ kɔfɛ a wulila ka se Usumana Mamadi Sherifu Ayidara yɛrɛ ma k'o fana fo n'o ye Ansarudine kuntigiba ye an balimaw an bɛ laban ni kunnafoni min ye o kunnafoni ye k'a fɔ ko Aguelhok dugudenw ye ɲɔgɔn lajɛrɛba kɛ o ɲɔgɔn lajɛrɛ in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u b'a fɛ MINUSMA o ka bɔ u ka dugu kɛrɛfɛ sabula u y'a yira k'a fɔ ko ni MINUSMA bɛ u ka dugudenw ni u ka sigida kɔnɔna na risque caman b'a la parce que dugudenw bɛ se ka exposer attaque la donc u y'a yira k'a fɔ o bɛ diya u ye MINUSMA mɔgɔw ka taa sigida wɛrɛ ɲini k'u sigi yen nɔ ka bɔ Aguelhok dugudenw kɛrɛfɛ balimaw nin bɛ dan sigi bi don kibaru la aw k'an bɛn wagati wɛrɛ